ko biyoro bora ulu ka essence songola pharmacie ale ni medicine kalandenw ulu tamala walasa u bɛ se k'u ka bourse sɔrɔ ni waati laban na a yirala k'a fɔ ko coronavirus kɔni bɛ ka ye maa caman na ale ni kulukoro bɔ taara kɛ den dɔ kɔni kan wuluwulu dingɛ kɔnɔna la an balimaw an bɛna ni kibaruya ninnu walanwalaw ye bi don kibaru kɔnɔna la k'aw ladonna k'a fɔ an sɔngo kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko essence ko 60 bɔra o sɔngɔ la an ka sɛgɛsɛgɛliw senfɛ a yirala k'a fɔ ko essence sɔngɔ ko o kɔni tun bɛ 200 la an sɔngo kɔnɔna la ko nka ka kɛ ni tarata tɛmɛlen septembre kalo tile 6 dɛrɛmɛ 60 o bɔra essence sɔngɔ la ni ka a sɔngɔ kɛ 140 ye ko wa yɔrɔ dɔw yɛrɛ kɔni na essence caman o kɔni bɛ taa yɔrɔ min na ko olu dɔw yɛrɛ kɔni bɛ essence di essence feerelaw ma 110 na wa o fɛnɛ tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen nɔ gawkaw ye moto taxi bolilaw olu ye dɔ bɔ u ka passe la k'aw ladonna k'a fɔ moto taxi tigiw olu kɔni ka yɛrɛ ko fɔ jɛkulu dɔ kɔni bɛ yen nɔ ni a yirala k'a fɔ k'u bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ɲɔgɔn ye o kɔnɔna la o kɔni a yɛrɛ k'a fɔ ko passew ko olu kɔni seginna u nɔ la k'aw ladonna k'a fɔ ko ye moto taxitigiw ko olu kɔni kun ka passew gɛlɛla ka sababu kɛ dɔ farala essence kan ko nka sisan kɔni ninnu kɔni ye u ka passew ka u jigin ka na u nɔkɔrɔ la wa o yɛrɛ kɛla nisɔndiya koba ye dugudenw ma olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ y'a lajɛ ko wa ko u bɛ nin hakilina kelen ko o yɛrɛ ɲini jagokɛlaw yɛrɛ kɔni fɛnɛ fɛ minnu kun kɛlen bɛ ka dɔ fara jagofɛnw sɔngɔ kan ko bɛɛ lajɛlen kɔni ka dɔ bɔ i ka feerefɛn sɔngɔ la k'a segin a sɔngɔkɔrɔ la medicine ale ni pharmacie kalandenw olu kɔni ye wilikajɔ kɔni kɛ walasa olu kɔni bɛ se ka u ka bourse sɔrɔ k'aw ladonna k'a fɔ tarata don septembre kalo tile 6 medicine ale ni pharmacie kalandenw olu kɔni ye wilikajɔ dɔ kɔni kɛ point sira kɔni kan walasa cogoya min na olu kɔni bɛ se ka u ka bourse sɔrɔ ninnu kɔni ka fɔra ko nin kɔni ye a kalo 4 kɔni ye ko kalanw daminɛ la ko bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ point kalandenw olu kɔni ka ko cogoya dɔ ko maa caman kɔni ne bɛ yen nɔ olu kɔni bɛ luwansew la ko wa dumuni sɔngɔw fo ka taa se u ka musaka misɛnninw bɛɛ lajɛlen ma ko o bɛɛ kɔni bɛ gulo ni bourse ninnu na ko nka ko hali bi olu tɛgɛ dɛsɛlen don ka da u ka bourse ninnu kan o hukumu kɔnɔna la ekɔlidenw olu ka hakɛ ɲini jɛkulu ɲɛma o kɔni ka fɔla ko olu kɔni ye wilikajɔ caman kɛ ka taa sanfɛ fo duguma walasa cogoya min na u bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ u ka bourse ko ninnu na ko nka ko kan jɔlen kɔni ma fɔ olu ɲɛna o kama walasa ninnu kɔni bɛ se ka u ka bourse kɔni lasɔrɔ teliya la ninnu kɔni ye point sira kɔni minɛ ni a kun yirala k'a fɔ ko u kɔni kun ye sira tigɛ waati dɔ yɛrɛ kɔni fɛnɛ la nka baarada min kɔni bɛ yen nɔ n'u ka bourse ko ɲɛmaya b'o o bolo olu y'a yɛrɛ k'a fɔ ko kalanden ninnu kɔni ka bourse ko a bɛ tali kɛ fɛn caman na ko sabula ko ɲɔgɔndan minnu bɛ kɛ ko fo olu kɔni résultat kɔni ka bɔ tuma dɔw la walasa cogoya min na bourse kɔni bɛ di maa minnu ma o bɛ se ka dɔn ko wa ko o kɔfɛ pharmacie kalandenw ko olu kɔni ka bourse ko o sɛbɛn ko o bɛ ministiriso la walasa cogoya min na ministiri bɛ se k'a bolonɔ bila o la ko nka o kɔni ma bɔ o yɔrɔ la ale kɔni a yɛrɛ k'a fɔ ko bourse ko ninnu kɔni bɛ nin cogoya de la ko nka ni a kɔni sera olu kɔni ka niveau la wagati o wagati ko kalanden ninnu kɔni u bɛɛ lajɛlen bɛna u ka bourse sɔrɔ kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan o de ye nin waati laban na a yɛrɛla k'a fɔ ko coronavirus ale kɔni bɛ ka ye maa caman na o hukumu kɔnɔna la kɛnɛya tigilamɔgɔw olu kɔni ye u hakilinata kɔni di coronavirus ale kɔni cayali kan nin waati in na o hukumu kɔnɔna la professeur Burema Kuriba ale kɔni ye a yɛrɛ k'a fɔ ko coronavirus kɔni yɛlɛni nin waati in na ko o kɔni man ka bali mɔgɔ la ko sabula n'i ye a ta k'a lajɛ ko waati yɛlɛma ko an bɛ o de la ko wa ko o yɛrɛ fɛnɛ kɔfɛ ko san kɔni nalen don fan bɛɛ ko wa ko yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɔni sumayalen don ko o yɛlɛma minnu kɔni filɛ nin ye ko olu kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ ninakililabanaw ni ka olu juguya ni a yɛrɛla k'a fɔ ko coronavirus ale ye o dɔ ye ko wa ko o yɛrɛ fɛnɛ tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen nɔ ko kalandenw olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kun labilalen don ko u kun bɛ so ko nin waati ninnu na sisan nɔ ko maa caman kɔni de bɛ yen nɔ olu kɔni bɛ ka fɛɛrɛ kɛ ni ka se u seyɔrɔ la ko wa o bɛɛ lajɛlen bɛna ni test kɛta cayali ye ko ni o kɔni fɛnɛ kɛra a kɔni bɛ k'a fɔ ko coronavirus a bɛ maa caman na a tilala fɛnɛ k'a yɛrɛ k'a fɔ ko nin waati laban na ko maa caman kɔni hakililatigɛlen don coronavirus ko la ko o kɛra sababu ye maa caman de bɛ yen nɔ lakana taabolo ninnu ni olu kɔni ɲinana olu kɔ nka a kɔni ye ladilikan kɔni sɔrɔ ka di bɛɛ lajɛlen ma ni o kɔni tɛ dɔwɛrɛ tɛgɛko safinɛ la fo ka taa se masques donni ma ale ni jamamayɔrɔ la bɛɛ lajɛlen kɔni ka u janto u yɛrɛ la ale ni fɛnɛ ni maa minnu kɔni sigalen don u yɛrɛ la u ka wuli joona ni ka taa test kɔni kɛ walasa u bɛ se ka u yɛrɛ lakana ni ka u lamini mɔgɔw ka olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ lakanda ko wa fɛnɛ ko a b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ olu kɔni ka mɔgɔw kɔni lafaamuyali coronavirus bana taabolo kan hali bi ni ka dɔ fara o kan ale ni fɛnɛ ko maa minnu kɔni bɛ yen nɔ ni olu kɔni ma coronavirus vaccin kɔni kɛ ko bɛɛ lajɛlen kɔni ka i gɛlɛya ka se ka nin vaccin ninnu kɔni dɔ la kelen kɛ kunnafoni kuncɛ la kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan o de ye kunun araba don septembre kalo tile 7 den dɔ ale kɔni su taara bɔ wuluwulu dingɛ dɔ kɔnɔ
Kulikoro. Kibaru misrama ulu kone ajire kafa ko neke kanya tan kelen wakati. Protection civil mo ulu koni welela ni ka uladone kafa ko deno koni filile no wulu dinge do koni konnala. Ulu koni bena wati mnaka uka bara ubulda wala sa ka se kaninde koni labo ko okera ka soro ninde koni intayan lakaba. Den labole koni ko fe uya yire ka foko den koni ko de musoma o kun konala utarani aye Kulikoro ye sesere fula wa protection civil mo yere koni ka fala ko ni konte a chien fala ko wa ko uluka jete no yere koni fena yire ka fo ko ni wati labanna ko den fli akoni cha lendo kosobe wa uya yire ka fo ko ni konu manga blata ko sege sege luure kanga ke ni konuna wala sa mamunu me ni barakolo nunke tege be sega dawka uni nyangilim ka kan o ka da u kan fene ambalma ni kibaro ne mambulu ka dawkulo ka ani te aka kulo jala afambe anyona